maa minnu tora nin ko in na n'a ye dugawu k'u ye fana n'an ko u tora min na anw tɛna o bila an tɛna ɲinɛ o kɔ maa minnu banana minnu y'a baara kolon kɛ anw da sera a kuma ma sɔsɔli donna a la nka maa sɔrɔla min tɛ anw ye min tɛ a kɛbaaw ye k'a kɛcogo fɔ maa bɛ se k'a fɔ ne tɛ Amnesty International fɛ wali ne t'a dɔn nka k'a fɔ a bɛ fara maa kan tiɲɛ fɔli la o fɔ man di maa fɛ o kumana min kɛra Mali la n'u y'a fɔ a bɛ k'i ɲɛna ko sinima don nka sinima tɛ a kɛra yan a kɛra an na an y'a ye o kama welekan bɔra ka plainte kɛ ka bila Mali la yan nɔ nka an ko o t'a bɔ Mali tabiya nka min kɛra fana diɲɛ kirisoba min bɛ yen n'o ye CPI ye o baara fana kɛra k'o ban ka ban a tɔ tora dɔrɔn ka sɛbɛn ta ka taa a bila an ka miiri bɛ jɔ wɛrɛ la caman min bɛ yen n'olu tun ka kan ka ye kɛnɛ kan yan bi ni a ma deli ka fɔ u kɔ nka n'olu se t'u yɛrɛ la bi n'u bɛ degun la n'u bɛ kaso la ni maa min donna anw ka baara in na k'i bi jamana kumabɔ i yɛrɛ b'a dɔn fɛn bɛɛ b'a la nka i jɛnnen don ni o ye maa si t'a ɲini i ka taa kaso la nka maa minnu ɲɛna ko ni kasola don in o bɛna anw ka denmisɛnnin tɔw galabu kari o bɛna siran se anw yɛrɛ ma u k'a dɔn k'a fɔ u ye dɔ fara anw ka cɛsiri n'an ka dusukun mini de kan ni nin ko in o tuma na olu minnu bɛ yen an se ye min ye an b'a kɛ fo ka se a dan na nka jɔ kunna di a fɔ sababu ɲuman dɔw de ka baara ye nin ye n'o ye avocaw ye u y'u ka baara bila k'u ka nafolo sɔrɔ sira bila ka na don nin ko in na Mali kama o tuma na an b'olu fo ka olu barikada nka an b'a fɔ ni maa minnu minɛnen don k'a fɔ u k'a bila u kun na anw yɛrɛ tigɛlen don o kan k'a fɔ dɔgɔkun ko tɛ koyi don ko don wa u bɛ bɔ u tɛ bɔ ten u bɛ bɔ i ko maaba bɛ bɔ ka bonya cogo min na n'o ye erew ye ni Ala sɔnna o tɛ ko mɛta ye o tuma na an tigɛlen don a kan ɲɔgɔn ye minnu bɛna kɛ nin kɔfɛ u bɛna fara an kan yan min kɛra ka a sariya ni Ala ka jɛ ye an ka dugawu laban yɛrɛ an ka bɔ foli kɔnɔ o ye Sumela Sise ta yɔrɔ ye halisa nin waati ba in na nin don ba in na ka dugawu kɛ Ala ka a ɲuman segin an ma anw ka hakilila teliya la ani teliya dɔ min fɔra kɔrɔlen o ko tɛ dɛ anw ka hakilila teliya la an dusukun teliya la k'a ɲuman segin a fana ka ye kɛnɛ kan yan nɔ min b'a fana fɛ ka fɔ k'o lase an ma n'an bɔra foli kɔnɔ an bɛ don baara minnu bɛ sen na waati dɔ kɛra anw kumana an ko an ka tɔndenw ma ka muruti fanga jugu ma n'o ye désobéissance civile ye an k'a bulon mun na n'i bɛ ko dɔ bɛ yen i b'o to n'i bɛ ko dɔ bɛ yen i b'o kɛ anw bɛ baara min na an k'an b'a kɛ malidenw de ye maliden minnu bɛ taa jamana nin yɔrɔ ta k'a di o ko tɛ dɛ maliden minnu bɛ balo u wasi la ani u fanga la olu b'u dahirimɛ sɔrɔ sira min fɛ anw ka sira bila olu ye olu ka taa o ɲini kodɔnbali de b'o kɛ u sɛgɛnna wali fanga t'u la bilen minnu y'o fɔ ko sɛgɛnna wali fanga t'u la an nana don min na a ko sali tɛmɛna baara bɛ se ka daminɛ u tulokan bɔra kokura u ko an t'an ka baarakɛyɔrɔ sɔrɔ bilen fanga tɛ maa minnu na olu bɛ se ka bana minɛ aw n'a ka baarakɛyɔrɔ kɛ cogo jumɛn o tuma na a yɛrɛ ye min fɔ a b'a dɔn tiɲɛ t'a la nka bi désobéissance civile a ma ban pewu ni Ala sɔnna min bɛna bɔ a kɔnɔ Mali kɔnɔ sariya kɔnɔ an da bɛ se o ma tarata a ti da Bamakɔ a ti da région na duguba fɛn fɛn bɛ Mali la n'an se bɛ a la a bɛ se nin bɛɛ la kelen kelen kungoda fɛn fɛn bɛ Mali la
ni claire ma pan dugu fɛn fɛn kunna désobéissance civile madala ni an yɛrɛ bɛna pan kunna wa a bɛna se maliden bɛɛ de ma welekan bi se a bɛɛ ma kelen kelen maa si kana nin ko in lajɛ ko nin tɛ ka ko ye parce que jamana kumabɔli ko de don o ye an bɛɛ jɛ ko ye o ye an bɛɛ ka baarakɛ ko ye o kama an bi welekan kɛrɛnkɛrɛnnen bila maa y'i miiri ko ne sigilen ka salon kɔnɔ bi kuma min fɔ o bi bɔli kɛ nin ko la i bɛ nkalon na maa min b'i miiri ko ne sigilen gɛrɛn na kuma min bi fɔ ye o bi bɔli kɛ i bɛ nkalon na maa min b'i miiri ko maa wɛrɛ bi taa nin kɛ a ka ɲi o la ne ka bon a ma ne ka jan a ma ne jɛlen don a ma o bɛ nkalon na an ɲɛ bɛ bɛɛ la min bɛ min na min tɛ min na an ɲɛ bɛ nin bɛɛ la ni faso ko kumabɔli fɔra maa min tora so e de kɛra ɲɔgɔntɔfɛn ye min bɔra ka taa kɛnɛ kan o tɛ maa fitinin o tɛ ɲɔgɔntɔfɛn ye o kuma kan bilalen wele kan bilalen o bɛɛ ma n'an sera nin yɔrɔ in fana na foli ye wajibi ye anw balima caman bi jamana kɔ kan an b'a bɔ abada k'u sigilen tora u se ye min ye fana dɛmɛ na ka se anw ma u b'o baara kɛ u sigin bɛ yɔrɔ minnu na u ka kan ka don yɔrɔ o yɔrɔ min doni ka nɔgɔn min doni ka gɛlɛn u bi don a bɛɛ la fana ni an ka kumakan n'a hakilata ye an ko an b'olu fo nka olu ka foli ka dɔgɔn foli wɛrɛ kɔrɔ foli dɔ bɛ yen min ka bon ni olu ta ye fo bi anw ɲina olu ka foli kɔ o bi anw ɲina aw minnu bɛ yan n'a bɛ cɛsiri la olu ka foli kɔ farafinnaden caman bi diɲɛ fɛ bi u bi Europe u bi Amérique u bi Afrique yɛrɛ yɔrɔ caman na yan nɔ malidenw tɛ dɛ malidenw tɛ wali n b'a fɔ u ma wolo Mali la u ma mɔ Mali la nka u ko aw ma aw maliden ɲumanw bɛ nin baara min na Mali kɔnɔ aw tuma na anw ka malidenya juguyara ni aw ta ye an b'an cɛsiri aw fɛ a ka nin baara in na an bi don a la aw fɛ bari aw bi min na Mali la anw y'a faamuya k'a fɔ Mali ko gansan tɛ nin ko tɛmɛna Mali kan o tuma an bi aw kɔ an bɛɛ de bi fara ɲɔgɔn kan ka o mɔgɔw fo ka u barikada k'a f'u ye sara min bɛ anw bolo ka d'u ma Ala ka jɛ kɔnɔ u tɛna tigɛ anw fana na an bi baara in kɛ ka se a dan na kuma an bɛna se a kolomayɔrɔ ma o kɔrɔ tɛ min fɔra ko barika t'o la dɛ barika bi fasa la o kolo ni fasa de bi fara ɲɔgɔn kan ka maa jɔ i sen kan kuma in kolomayɔrɔ ye mun ye tarata don tarata kalo tile 11 monument de l'indépendance la aw de sɛrɛla kan ko an ye bɔkɔ saba min kɛ ko a jama ko kɛra lakalibali ye o kuma an bɛ fɛ ka min kɛ sisan tarata natɔ jama min bɛna bɔ a ka fɔ ko ja kɔrɔlen kun ye kulonkɛ de ye sɔsɔli ka bɔ a la k'a fɔ maa joli don a ka fɔ dɔrɔn a maa hakɛ tɛ se ka fɔ kuma wɛrɛ kana fɔ o la maa min kun bɛ yen a ka ca fɔli ma an b'o kɛ mun na an y'a fɔ anw ka baara bɛɛ bi sariya de kɔnɔ anw tɛ bɔ sariya kɔnɔ maa kelen bɔra maa fila bɔra jamana bɛɛ bɔra k'i jɔ k'a fɔ a bila o bilali tɛ ka lakama bilalen ye dɛ o bilali o bɛ kɛ wajibi jagoya bilen bilali n'an bɔra fana dɔ kɛra an bɔra a ye taa la ni an bɔra n'a ko ɲɛna don min na k'a fɔ démission sɛbɛnna ka na d'an ma an bɛ don so o tuma na aw bɛɛ de welelen don o la ni tarata in na kulu bɛɛ min bɛ M5 kɔnɔ min tɛ M5 kɔnɔ maa maa ko Mali a b'i dusukun na a b'i hakilila la i da gansan tɛ dɛ n'a bɛ nin fila la i welela i natɔ i bɛ se ka maa min fara i yɛrɛ kan i n'o ka se kɛnɛ kan o ɲinen don i fɛ tarata
a bɛ se ka kɛ laɲini sɔrɔ don ye nka a bɛ se ka kɛ baara bi tɛmɛ tarata kan o tuma Mali kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen muruti fanga jugu ma a baara bi taa don o don ka dɔ fara kan de bancogo si kana ye a la o kama an bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ in na k'a fɔ n'an bi fara ɲɔgɔn na bɛɛ ka bɔ ni kuma kelen de ye bɛɛ ka kuma kelen de sɔrɔ i bɛ min kɛ soma saba ye tarata 11 août o ti kalo tile 11 ni sali fana sali banna 14 heures monument de l'indépendance n'a fɔra maa min kɔ ayiwa Maliko kari kɔ ani caya kulomajɔ la ka to ba ka salamu alaikum